ko o ye jela ba doni ba ko anda ka di nga an yɛrɛ mago bɛ min na ɲɔgɔn na n'a bɔra ka jɔ hali wulu t'a da wara bilen kan karamɔgɔ de bɛ mɔgɔ ci ka taa a karamɔgɔ ɲɔgɔn fɛ yen taa i ka taa tile a ka so jogo min b'a la i k'a ta ka na n'a ye an t'o ɲɔgɔnden de la réseau kan nin dɔnni ye gundo de ye ala bi dɔ sɔn dɔ la a ti dɔ sɔn o la dɛ ne y'o fɔ dɔnnibagaba min tun bɛ yen n'a bi taama kalanden maa ba tan naani ba tan ni fila de b'a kɔ ka yaala n'a y'a sigi jiri kɔrɔ u b'a jiri fara bɔ dɔnnibagaba in taara sɔrɔ npogotigi falen dɔ fani ɲɛnama t'a la a ti fa dulɔ la a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ cogo min a bɛ fɔnɔ ci dɔnnibagaba in n'a jɔra jiri kɔrɔ u b'a bolo fura a taama na u b'a senbɔgɔ cɛ a ko a ka kalandenw ma ko a y'a to an ka dugawu ɲini nin muso in fɛ mɔgɔ saba bɛ jumatigi bɛɛ nɔfɛ min bɛ i kɔ k'i sɔgɔbɛ k'i di juguw ma o ti yɔrɔ wɛrɛ la dɛ o b'i ka so o ma fɔlɔ i la dɛ musa mɔna firawuna fɛ yen ala ka don an n'u cɛ dɔrɔn n'o tɛ coup d'état kɛra président na sugulamɔgɔ dɔ de ye ayi a bɛ kisɛ san ka di min ma o yɛrɛ de don a bɛ ten dɛ o de kosɔn i janto wallahu ya'simuka mina nas ka to ka nin fɔ ni dugu jɛra i b'a fɔ wallahu ya'simuka mina nas ni aya in jigira don min o y'a sɔrɔ a bɔnna alakira kɔ satinɛni daminɛna kira de la o ye sahabaw bila ni dɔ ye ɛri fila kɛ o bɛ t'i da dɔ wɛrɛ bɛ na ɛri fila kɛ ala ko kira ma ko nin si t'a ɲɛ o dɔw b'i kun na dɛ nka mɔgɔ tigɛ munafiku ye ten n'i ma don diinɛ na muhamadu u ka kɔlɔsili bɛɛ kɔfɛ i janto nin na wallahu ya'simuka mina nasi kabini ayaw jigira kira ma da kɔ fiyewu a ma bɔ aya in kɔ o kɔrɔ ko ala de b'i kɔlɔsi ka bɔ mɔgɔw ma yɛrɛ bi ala m'an kɔlɔsi n'o tɛ kɛnɛmajugu tɛ yen dɛ senkɔrɔjugu de bɛ yen ala ka limaniya d'a ma na a ye kabako minnu ye a ka sɛnɛyɛlɛ la kabako caman ba kira ye minnu ye n'an da donna dɔw la an karamɔgɔ an bannen bi sɔn kabako caman yira ma ɲina dɔnnibagaw anw de bɛ ɲɔgɔn sɔgɔbɛ e min bi karamɔgɔ nɔfɛ i kɔlɔsi dɛ kabini dɔnnibagaba in ko k'an ka dugawu ɲini sunguruba in fɛ dɔw ko cɛ anw taara anw taara mɔgɔw bɛ yen dɛ n'a daminɛna dɔrɔn wataba'nahum zurriyyatahum ala de y'o fɔ bɛɛ n'i ka juruya don Abubakari ɲɔgɔnnaw bɛ yen Umaru bolo ka dabo siw bɛ an bolo yan a tɔgɔ ye di Usmana bolo a fana siw bɛ yan wa ni du bolo mɔgɔ ta olu siw bɛ yen a ti ban n'a bana ɲɛ bɛ wuli o bɛɛ kɔnɔw bɛ yen anw taara mɔgɔw bɛ yen dɛ n'a ye ko daminɛ dɔrɔn n'a sera yɔrɔ dɔrɔn wa anw taara wa olu taara koyi u taara u tɛ na anw taara mɔgɔw ye ɲɔgɔn bɔre ko cɛ an bɛ dugu bɛ nin karamɔgɔ in nɔfɛ an b'a sinɔ buguri cɛ n'a y'a da buguri ka bɔ an b'o bɔgɔ cɛ o ma se ka dugawu ɲini maa si fɛ fɔ sunguruba wa anw taara olu t'a ɲɛdɔn u taara ci wa diɲɛ bɛ wuli o kasa olu t'o ɲɛdɔn u ni fili bɛ ɲɔgɔn na dɔw bɛ ɲɔgɔn ye
e ko ni karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛbɔ den muso in fɛ wa olu fana ta cɛna Sunguruba ɲɛma tigɛra a maloyara a y'a kun suli ala jɔ ye fani bila a la k'a ka dugawu k'a ye a ko ne ka dugawu kɛ e ye ala jɔ ko i bɛ dugawu kɛ ne ye karamɔgɔ ne bɛ dugawu jumɛn kɛ e ye diɲɛ bɛɛ bɛ kule ni min tɔgɔ ye e tɛ de a ko ne don ko mɛ n mago bɛ e ka dugawu la denni maloyara ye kun suli a ko karamɔgɔ ma ko ala ka i n'an kanda ala ka e ni an kanda karamɔgɔ y'a mɔgɔ ɲɛna o taara minnu bɛ karamɔgɔ nɔfɛ ala kama an bilasira n'o y'a nɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ dɔ ko a ma ko karamɔgɔ ko min y'an kamana kɔnɔ anw bɛ e kɔ ko e ye dɔnnibaga ye an b'i ka dugawu nɔfɛ mɛ munna e ye dugawu ɲini min fɛ a ko nin den a ko dɔnnibaga dɔgɔya man ɲi dɔnnibaga dɔ de tɛmɛna ninnu ka dugu la a y'a sɔrɔ dugutigi ye kafiri ye a ko dɔnnibaga ye den jigin dugu la dɔnnibaga in ko a y'a tɔ n ka ji min ka sɔrɔ ka ca o ma sɔn a ye dɔnnibaga bonya dugu dɔ filɛ Fanani a tɔgɔ ye di Fanani a tɔgɔ ye di Buguni ni Sikaso cɛ Zanjabugu ou bɛ Kumadu nɔnɔ kɛnɛ ti b'a Kumadu dɔnnibaga dɔ de tɛmɛntɔ a ma balo sɔrɔ yen ni nɔnɔ tɛ a ko ala kana nɔnɔ b'a ye hali su in na dugu tila n'i taara i bɛ nɔnɔ sɔrɔ yen dugawu de y'a kɛ o tuma ala jɔn ko a ka kalandenw ma a ko dugutigi ye nin bɛɛ k'a tɛ jigin dugu kɔnɔ den in fitinin hali fani t'a la a bolila ka jifilen fa ka boli ka ku dɔnnibaga in na ko dugutigi ta y'a ka dugu ye a ko nka ne sago bɛ n ba ka fiɲɛ kɔnɔ ji la nin minɛ i k'i min sani ɲɛfɛ dugu cɛ dɔnnibaga fana ye ji min a ko ala nin ye den de nin ti fɛn dɔn nka n bɛ juru dɔ don i la n'a y'a ka don min na i b'a k'a ye o kɛra jumɛn ye a ko ala ni nin kɔrɔbayara n'a ye fɛn o fɛn ɲini fɛ ala a k'a ye dɔnnibaga y'o juru don ala la dɔnnibaga kura min nana o b'o gundo kalama o tuma dɔnnibaga ko a ka dugawu kɛ a ko ala ka i n'an kanda o tuma denni kandara hali n'a y'a sɔrɔ dɔnnibaga kandalen don denni fana kandara a kɛra mumini dafalen ye waliju 70 o de bɔra o kɔnɔ o de la n'i bɛ muso ta sunguruba kɔrɔ o ta o tilala la n'o ye disabili o t'a fɔli bilen ala ka jamana d'a ma nka ala kira ko kisi ne bɛ ba ma a ka sara yɛlɛ la Manina tasuma sadiri jardin ko kana ɲigini mɛ a kɔnɔna jalen don o ye dɔnnibagaw bɛ min fɔ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn na gosi n'i taara alimami dɔ ka baro kɛ cɛ a ma kalan a da ka di de ye n'o la a ti foyi dɔn aw ka wajulu sera ka ban fo ka taa se ɲɔgɔn lebu ma a ko ye diɲɛlabaa silamɛw ye a ko kɔnɔni min bɛ denmisɛnninw bolo n'a banna a k'o ti sigi bilen ko o kɔnɔ ye danaya de ye danaya bɛ yen bilen cɛ dan tɛ muso la muso dan tɛ cɛ la an si dan tɛ si la hali n'i taara misiri la n'i ko i bɛ nafila jansiri n'i mɛnɛ ni muso ma na i ma na n'i muso ɲɛ da i kan a bɛ dɔnkili kura dɔ mɔdifiye o yɔrɔ bɛɛ i b'a dɔn ka fɔ a ka min ma cɛ n'a ka kɔlɔsi bɛ ɲɔgɔn na n'i ko ko hali alimamiw sera so a mɛnna o kɔrɔ ye di a bɛ danaya tigɛ bɔn an filɛ waati de la nin ye si ma tɛ si la
ala kale mana dawa kira akwaye mo ye janema kono ala ye janema jirala ay janema na je ay gele chamanya kono ha ay mo do ye janema kono tasma bala ka doda ka bodu manafe mo le pile be wulle chum na tasma be wulle kono sayati la yamutu fiha wala yahya wallahi ala kana ganda janema ko ichi sa kono fiu wati nyama now ngo jibila mani e mo jume wiye now ako munu nga baraye nyengere mboni dambere mbowli tasma de bidoda kabuko katla ka doda kabuko fe tasma ko ndai do ka boydo hamazuni la mazudo ne ba fo sango ni bi babira korofo kamo ba fo ko jonde do ba fo ko isi ngona na la ko bajira mona babira na la to ne bisa kakata o be kasina dajge I need to be carrying my community. Okay. Di bari. Lemusu ani hamusu. Di ni flamay. Why is it there? Ibi jamba ki fa yoro ni gele. Kaso kuma make. Ni gele di badi la dambre di badi. Munu nga bara yoyi. Ani ka fitna wuli mo ko ni nyomochi. Mo fla bele o malui. Malu la ba tugo de ni. Kira e fenchama e janema kono wati kuro kam anye dala aljina fana ko ay kaba ko bachama ya aljina kono atara aljina laje aya soro jibondo bele nani be akola makoni jibora mini ala ko aljina dumbi jimimi Fabi boya jannatin tajri min tahtiha al-anhar ko ali harode kwa koloni biya akwala mako misika flewa ala ko tala je kira tara kapta jibondo daire amasika daire akwala mako masika daire ala ko kweta daire ka kleto kasoro kleto ako klebe mi ala kwama kwa fo bismillahir rahmanir rahim ayeni mwanda yoro mina daidara kira tara soro bisimi ala yo mi bonye ka kolondo boy lahi ko hafana bonye ka kolondo boy arahamani ko mafana bonye ka kolondo boy arahimi ko fana bonye ka kolondo boy nono kene ko ji Jisuma dino no lo kira ko nimben na fo bi bismillah la men mo ko so mo ko yin na ko ala ko ne ya faka ya neka na ka boli ala bolo ko duko ko nya faka ya pour que hakli dogonen tigo kan ina ko no te ka je so ka lahara so bismillah de do arahamani oje arahimi o ilahare basmala to ko bode o de la ala jomba do kumbe ala to yalla jarabi kabla wal musulun al mamidu me aba ko mo do musunof chenna na fo du mo wi kaka karo kay na ma fara musulama uko ayi galo dala kwatiso akum abisobe jago tumana na koti nana mbi bisike ka tike mafika basmala tukulo do dawo jenda na yoro mina don baga pay dutki bisike ka boloti bolotu nguru bina ambasu ga boko to dai alota chef na bolla kata bese joli la mapa
kata fo dugutigi o tuma ko ɲaw ka karamɔgɔkɛ n y'a jogi o ko bi boli ka taa morikɛ ka so ka taa lajɛ ni cɛ don n'o y'a sɔrɔ bisida b'a la a bɛ dugu bila basumala tu barika don dɛ yarabi ala ka barika don an na ala k'a don an ka jamana na ala k'a barika don an ka jamana na o kɛra dugumɔgɔw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko bɛ taa dɔnnibagaba in fɛ a ka so o bɛ taa malo dugawu tɛ dɛsɛ fosi la n'i y'a ye an ko a ye dugawu kɛ a ye dugawu kɛ walahi don tɛmɛna ni dugawu tɛ mali kun tɛ ye tuguni wa an bɛ yɔrɔ min na sisan nin ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan malidenw a y'o faamu kanko ma ti nɔrɔ dɔnkili la kɔnsana dɛ kalo ntɛnɛn laban ne bɛ wari bɔ n kun na ɲɔgɔmɛ 3 ɲɔgɔmɛ 4 misi 3 misi 4 an bɛ basumala tukuru di miliyɔn joli ne ɲɛ b'a la de ni tulogɛrɛ bɛ taama na n'a bolila ka ni jɔ dɛ a y'a ye ni mali porokotɔla nin na mali bɛ bɔ quartier la ami a solution kɛra la o ka tulisanmɛ di fɔ français ye ne dolo olu tigɛ kɔnɔ bilen e b'i ye donc an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ ɲɔgɔn minɛ malidenw a ye ɲɔgɔn minɛ anw ti faamaw kɔrɔla sɔrɔ mɛ anw fana bɛ jamanaden minnu sɔrɔ ka kuma ni faamaw ko a ye na yan ni jama min bɛ yan o ti na dɛ ni faamaw ko a ye na jama kɔrɔ yan an bɛ kuma ayi ni jama ti na tuma anw fana bɛ jama min sɔrɔ ka kuma fo an ka cɛ f'u ye ɲɔgɔn sama ani kɛlɛ banbali an b'o dabila an ka ɲɔgɔn minɛ an ka fara ɲɔgɔn kan walahi ni tubabu sago sɔrɔla a tɛna kɛ dɛ mɛ ni sago sɔrɔla mali bɛ bɔ kanti la ala ka n'o sago a tɛ sɔrɔ ni ala sɔrɔ mɛ kuma de don n'o tɛ a tɛ sɔrɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka fara ɲɔgɔn kan o de y'a to an y'a laada sigi kalo ntɛnɛn laban an bɛ basumala tukuru di anw y'a dabɔ min kama ala ye bonisi di yɔrɔ caman an y'a dabɔ de mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ o de ye